jamana fila tun ni ɲɔgɔn cɛ ko Mali ni Côte d'Ivoire badenya de bɛ yen nɔ. I bɛ jamakulu ta 100 i bɛ taa sɔrɔ 95 o tɛ faamuyali kɛ o cogo la n'a ma ɲɛ f'u ye cogoya dɔ la. Kuma tɛ MINUSMA ko ma autorité yɛrɛ ma MINUSMA in ko bɛ faamuya kuma tɛ mɔgɔ minnu bɛ dugu kɔnɔ gansan. Donc kɔlɔlɔ min bɛ se ka k'a la an jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ se ka badenya kɛlɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ. Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw fana y'a jira k'a fɔ ko olu ye ɲɛfɔli kɛ yan'u ka nin waleya in kɛ. Mun de nana ni nin ye? Dɔwɛrɛ ma na ne nin ye. O sariya bulon mun bɛ an ni MINUSMA ni ɲɔgɔn cɛ a lajɛyalen tɛ maliyɛnw ma. Donc anw dun y'an bolonɔ bila o la ko k'an b'o lawaleya n'o kan. Donc ni ne ko e ma sisan ko ni jamanadenw ni MINUSMA ka rotation bɛ ka kɛ sɔrɔdasiw ka libre circulation o permilen don. D'accord, ça c'est vrai. Mais techniquement libre circulation ni a bɛ kɛ contexte jumɛn na? Ninnu kun kan ka bɔ Côte d'Ivoire. Sɔrɔdasi ninnu kelen-kelen bɛɛ tɔgɔ bɛ di u ka grade bɛ f'i ɲɛna u bɛ unité minnu na u ka baara ye mun ye sɔrɔdasiya yɛrɛ kɔnɔ o kun kan ka bɔ. N'o papier mana ka di Mali autorité ma. Côte d'Ivoire ko k'olu y'o di. Maliyɛnw ko k'u m'a sɔrɔ. Ne dun b'a dɔn ni autorité kun y'a sɔrɔ autorité t'u lajɔ aéroport fɛ. Bon n'i y'a jateminɛ fɛnɛ avion wulitɔ kuma bɛɛ mɔgɔw ka promotion n'i ka identité bɛɛ pilote b'o de ci ka na a bɛ n'ale jigin jamana min kɔnɔ. Donc n'o lajɛra k'a fɔ o manifeste in kɔnɔ sɔrɔdasiw kun t'a la. Yɔrɔ tiɲɛni kɛra. Mali jamana ɲɛmɔgɔ n'i ma fili u ye laseli kɛ bi n'i ma fili radio yeleke dɔ kan ko mun ye MINUSMA ka finitigilakaw ka ɲɔgɔn falen-falenni ye ko a ko jɔra k'a daminɛ sisan na. E bolo mun de kan ka kɛ yaasa mankan in ka se ka ban? Ne b'a fɔ hakilina ɲuman ye mɔgɔw bɛ se ka fɔ k'o lajɔli min kɛlen filɛ non o tɛ kɛ kɔlɔlɔ ye parce que ni u b'a fɔ cogoya min na ni tiɲɛni min ka kɛ i bɛ kɔn k'a datugu joona fɔlɔ ka ladilanni ɲɛɲini peut-être a lajɔli min kɛlen filɛ o ni MINUSMA bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya n'u b'a fɔ mun ma sariya la ko rule of engagement k'a dɔn k'a fɔ ne nin ko in bɛna kɛ nin de kan ka kɛ fɔlɔ o de kuma jɛya NSC kɔnɔna la ne b'o fɔ bɛɛ ɲɛna nin kama bi an ka Mali autorité bɛna fɛɛrɛ kɛ ka solution ɲini nin ɲɔgɔnna kana kɛ bilen o bɛ kɛ ni mun ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni jateminɛlikɛlaw bɛn'u sigi ka fɛn NSC process kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ Mali bɛ se ka bɔ a la cogoya min na badenya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ o badenkɛlɛ bɛ sisi a tɛ mɛnɛ Mali ni Côte d'Ivoire n'i y'a jateminɛ an bɛɛ ye kelen ye mais mun kɛlen filɛ nin ye fɛnɛ n'i y'a kɛ jamana o jamana na i ka mɔgɔw tɛ labila ka taga o cogo la ten ni an y'an sigi ka fɔ ka bɛn kɛ ko minnu b'a la ni dogodogonin minnu b'a la n'olu kuma faamuya n'olu faamuyara jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ olu kan ka bila u bɛ bila n'u man ka bila fɛnɛ n'u kan ka di sariya de ma u bɛ di sariya ma an ka jamana taabolo yɛlɛmana sisan donc ko bɛ ko la o tɛ se ka kɛ bilen fo ko bɛɛ k'o bila a kunna Côte d'Ivoire bi sabali de parce que ale de ka mɔgɔw b'an bolo bi k'i sigi k'an lamɛn ka ɲɛfɔli k'an ye mun bɛ faamuyali kɛ